Kunbɛn in kɛra ko fila de kɔnɔ. Basigi ni hakilisigi. Walahi. O ye faama kunbɛn de di. O ye tiɲɛ de. Ba faamaya sɔnni dɔ di. Mɔgɔ t'o fɔ denmisɛnninya kuma rɔ, karamɔgɔ i b'a n'o fɔla an ye. O ye tiɲɛ de. O Ala la sɔnfɛn dɔ de di. Tiɲɛ. Ala dɔ mana jɔ sɔnfɛn min na, a k'i bonya dɛ. Walahi, a k'i bonya. Ala ka jɔn min bonya o rɔ, o bonyali jɔn wɛrɛ ma wajibi de. O ye tiɲɛ de. O de kosɔn a ye sabari. A kɛ sabari. Surtout surtout n'Ala k'a b'i rɔ. Ka tila ka kɛ i fɛ. Walahi. N'o tɛ, ko damadɔ o bɛɛ bɛ bɛn faama ma. O ye tiɲɛ de. Ni faama ko k'a b'i ban somɔgɔ la, a bɛ fɔ kan sɔrɔ i ye. Walahi. I yɛrɛ bɛ la min na. Tiɲɛ. A b'a f'i ye k'a ɲɛ guwalenba de. Tiɲɛ, walahi, o I bɛ la kɛra. o la, i kɔni lɔn k'a balo mɛ i bɛ la o la. Walahi. Ɔ mɛ ni min sɔnn'i rɔ o rɔ, i bɛ sɔn o rɔ ka tila k'o bonya ka k'o fɛ. O ye tiɲɛ de. An y'o dɔ le kɛnɛ kan nin. Walahi. O de kosɔn bɛɛ k'i ma fa. An ka nin wagati kɛ. An faw bɛ yan. A tɛ. An kɔrɔw bɛ yan, an baw bɛ yan. Tiɲɛ. Ka lana mɔgɔbaw kan. An ye wele de la lɔli lɔli. Ne tɔgɔ Umaru Kuyatɛ. N tɛ se la kuma la, kuma la diyaɲɛ tɛ, kolon tɛ. I fa ye min ci baara min na, o kɛli i ma wajibi de. I bɛ sɛmɛ Ala de la, ale min b'a bɛɛ daminɛ n'a b'a bɛɛ laban. O de daminɛ yɔrɔ, an faw bɛ yan, mɔgɔ min kan k'o daminɛ, o y'an fa a n'an ka cɛkɔrɔba. Sɔli la. Baara tɔw bɛ continuer ɲɔgɔn ma. Inshallah. An bɛ baara continuer ten. N'Ala sɔnna ma. Ni Ala ka jɛ ye. Inshallah. An ce. Bisimila. Karamɔgɔ ka ca yan kosɛbɛ. A tɛ. Kalan tɛ banna mɛ, nin mana kalan suguya caman kɛ. Tiɲɛ. Ka diɲɛ yɔrɔ caman yala kalan nin nɔfɛ. O kɛra ka bɛn sira dɔ de ma. O ye tiɲɛ de. An b'Ala deli k'an ka nafa ni sɔnni barika, Ala k'o kɛ. Amin. Ka i si mɛn an bolo halisa, Ala k'o kɛ. Amin. Cɛkɔrɔbaya, kɛnɛya n'a lafiya k'o Ya Rabbi. d'an ma, Ala k'o kɛ. Amin. O barika an fa Abulayi Sidibe kɔfɛ, an bɛna kuma di an ka batigi ma, n'o ye Umaru Jakite ye. A tɛ. Inshallah. Ale y'an fa ye, batigiya fana Ala ka sɔnni dɔ ye. Foyi foyi tɛ dilan mɔgɔ fɛ ni ma fɔ Ala. Walahi, o ye tiɲɛ de. O fana na si la. N'i ka si ye i yɛrɛ bolo, i bɛ fɛn fɔlɔ min barika bila, o ye Ala ye. O ye tiɲɛ de. Nka ka bonya dɔ sɔrɔ si o kɔnɔ, o fana na mɔgɔ yɛrɛ la, O ye tiɲɛ de. f'i yɛrɛ fana o sira ta. Walahi. An b'Ala deli k'a mɛn ba kunna, Ala k'o kɛ. Amin. Ka ba mɛn bolo, Ala k'o kɛ. Amin. Cɛ bɛɛ ni kɛnɛ k'o don ba kunna, Ala k'o kɛ. Amin. A ka t'o la sɔli Ala ma. Salim tasilim. An fa na kuma ta. Inshallah. Inshallah. An daminɛ kunun fo bi ɲɛmɔgɔya nin de kan. An b'Ala deli, Ala k'a fanga se. Kɔrɔfɛ kɔfɛ, kɔrɔfɛ o bɛ d'an fa ma. N'o ye denkɛ Nomoro ye. A tɛ. Nomoro Sidibe. A bɛ fɔ wasolonka dɔ k'i tɛ nin fana la. Aa, tuma dɔw la a bɛ fɔ den min ma k'i t'a la, n'o tɛ hali n'i ma kɛ tɛrɛla mɔgɔ ko la, i b'a tɔgɔ fɔ k'a mɛn yɔrɔ dɔn. O ye tiɲɛ de. An ka wasolon cɛkɔrɔba fɛn fɛn nalen, a batigi fara a communauté fɛn bɛɛ organisé b'a kan. Nin ka ko caman k'a rɔ dɛ. O ye tiɲɛ de wayi. Wasolon suko, a kɔɲɔko, A tɛ. a kɛlɛban, a denkuli, a mana gɛlɛya diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ, ni i k'a fɔ ko wasolon cɛkɔrɔba ye tere, mɔgɔw b'a fɔ ko numu tere ye. A tɛ. Fini kan ka jɔ yɔrɔ min, a b'a seko kɛ yen. Ala sigibaaro. An ka wasolon cɛkɔrɔba ye kumada, o ni o ye ɲa nin de A ye. tɛ. Cɛkɔrɔba kan ka min jaabi, ale b'o jaabi ka sɔrɔ cɛkɔrɔba lafiyalen sigilen. O ye tiɲɛ de. Cɛkɔrɔba ma tɔɔrɔ. Hali min ka jaabi, aw yɛrɛ fana tɛ O ye tɔɔrɔ. tiɲɛ de. An b'Ala deli k'a si ban, Ala k'o kɛ. Amin. K'a mɛn banbe na, Ala k'o kɛ. Amin. N bɛ kuma d'a fana ma. A tɛ. Bisimila, denkɛ Numu. Bisimila, sira b'i bolo. Nɔfɛ bi. Naamu. Batigi ko. O kuma min ka di kojugu. Tiɲɛ. Ni waati ma taa k'an to, Walahi. n bɛ sɔn ka denni kan dɔ la, a ye taa min kan. Tiɲɛ. O fɔ maa bɛ mɛn. Ala la kunnadiya. Jɔn tɛgɛrɛ de fɔlɔ la, hali ni mɔgɔ ma bɛn o la. Walahi. Jɔn kɛlɛ kɔrɔ o la. Tiɲɛ. Ala la kunnadiya. Ni mɔdɔnkɛla sɔrɔla o la, hali ni tɛgɛrɛ fɔla ma y'o la, o diyalen kɔrɔ a ye. Walahi. Surtout n'o fana farala la. A ye tɛgɛ minɛ. A ko ko wasolon laada. K'a ye ko sama mɔni ma, o de sama n'a ma nin. Tiɲɛ. N bɛ na. An bɛ ka numéro bɔlɔnkɔrɔ kɔfɛ, an bɛna kuma di an ka jeunesse président ma, n'o ye Mamadu Sangare. Ale fana ni bɛ dakuruɲɛ fila f'an ye. Jamana ni dugu ni mun foyi ma diya ni jeunesse taara. Minnu danaya ye mɔgɔ min fana kan, o tigi kan ka fɔ. O ye tiɲɛ de. I Sangare. Sangare. Bisimila, kɔrɔfɔ bɛ an ka jeunesse président bolo. Ala ka jeunesse bɔ kɛnɛ ma. Ala ka jeunesse bɔ kɛnɛ fɛ. Laɲini, Ala k'o sabati. Ya Rabbi. A diyara n ye, Sangare. N'o tigɛra ka bɔ a la, an bɛna taa an baw fɛ yen. Ko min bɛ yen n'olu bɛ to yen ka tila k'o ko diya diya cogo la, aa, o ko man d'an yɛrɛ dɛ. N'a fɔra k'aw ye bɔ, an faw yɛrɛ b'a fɔ ko cɛ bɛ 100 bɔ yɔrɔ min, o b'a sɔrɔ muso 200 bɛ yen. O timinan ka di faso ko ni balimaya ni sinji la ni jamako la kosɛbɛ. An b'o fɔ k'u mɛn an bolo, Ala k'o kɛ. An bɛna se an da ma yɔrɔ n'o ye Mariam Sidibe de. Bon, an mako bɛ Mariam Sidibe la. Mariam Sidibe. Ale bɛ micro minɛ Mamu Sidibe ka kuma kuma fɔ an ye. Voilà, aw ye tɛgɛrɛ bɛ fɔ musow ye. Donc a la kɛta a n'a wɔɔrɔ n'a bɔyɔrɔ kan. N donna a ka dugu bɛɛ kun na. A ko ko Mali minɛ sugu ye ma da i ka caman fɔ n y'a kan, n'o tɛ ne mana masa caman baro dɛ. Jamana nin kɔnɔ ani jamana wɛrɛ. Mɛ i yɛrɛ le fɛ, ni mɔgɔninfin kɛl'i yɛrɛ fɛ, i bɛ k'a fɛ. Ni mɔgɔ sɔnn'i yɛrɛ la, i bɛ sɔrɔ. An fɔ i ka wasolon fɔ sisan. Mali wasolon, Lajinɛ wasolon, Kɔlɔbali wasolon, wasolon saba le. A wasolon saba a bɛnna dugu 300 ni dugu 63 ni dugu saba de ma. Lawale la yanni dugu. O wasolon dugu saba o, n'o bɛ bɛn o ma, k'a daminɛ Mɛni tile kɔrɔ ka na bila fɔ Kankari fili tigɛ dan na, o bɛɛ ye wasolon lɔri. Cɛkɔrɔba n'i k'a diya lɔn kosɛbɛ kosɛbɛ. Mɛ o min bɛɛ bɔra a yɛrɛ ka k'a yɛrɛ fɛ, o de ma caya. Ni min sɔnna a yɛrɛ yɛrɛ don, o de ka bon wa o fana ka ca. N'i banni yɛrɛ dɔrɔn, i ma bon, i ma ca. Wali k'i kɛl'i yɛrɛ fɛ, i bɛ min kɛ muso cɛ sabagatɔ ye ko k'o f'i ye, san wɛrɛ ma ɲɛ, i ye ka min kɛ ko k'o f'i ye. I na kalan suguya fila de kɛ nin a fila rɔ. A fɔ i ma ko mɔni, i b'Ala tanu dɛ, k'a daminɛ tawurata la ka taa Linjili la ka na Jaburu la ka taa Alikuranɛ kɔnɔ, a bɛɛ Ala ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a don Alikuranɛ rɔ. Helibu 60, sura 100 ni sura 14, haya 6000, haya 600, haya 60 ni haya wɔɔrɔba kɔnɔ. Ni k'a kalan k'a lɔn ni m'i yɛrɛ lɔ fu ye. Mɛ a ko k'o kalanyɔrɔ kɔfɛ k'i k'i yɛrɛ lɔ ka cɛ sabagatɔ in lɔ, ka tila ka dɛsɛbagatɔ ni hinɛbagatɔ k'i ka o lɔ. O yɔrɔ kɔfɛ, k'a daminɛ kuranɛ, k'a daminɛ Ala ka taa bila fo Z la, alphabet, 26 lettres d'alphabet, n'i ka kalan k'a lɔn k'a ban, n'Ala ma barika don a la, i bɛ fɛn kɛ kolankolon k'i ma kolankolon k'i t'a la. Wasolon de ko ko k'i fo filaya kɔnɔ fɛn ma wɔɔrɔ diya i ye, fila le don, fila bonda damadɔ le don, i ye sɔrɔ, i ye kori. O filaw ma daminɛ yan dɛ. Kumana ko ko filaw de daminɛlen Najiri, ka bɔ Najiri ka taa don Cadi, ka bɔ Cadi ka na Ethiopie, ka bɔ Ethiopie ka taa Maka, ka bɔ Maka ka na Madina, ka bɔ Madina ka taa Waradali, ka bɔ Waradali ka na Japa, ka bɔ Japa ka taa Kɔlimacɛ, ka bɔ Kɔlimacɛ ka na don Koyi, ka bɔ Koyi ka taa Futa, ka bɔ Futa ka na Tɔnbukutu, ka bɔ yen ka taa Ɲani, ka bɔ yen ka na don Sɔdɛ la, ka bɔ yen ka taa Bɛnbugu, ka yen kɛ Bɛnbugu ni Furandugu ye. A ye fara ɲɔgɔn na, mɛ i ma baliya fara fiyewu k'i y'o baliya sira de fɛ nin. Mɛ ni waati dɔ m'an to don, an bɛ dugawu ka bi to cɛkɔrɔba ni mɔni bolo. O bɛ min fɔ mɔgɔ ka kuma la, o ka teli ka tɛmɛ ne ta min kan. N'o tɛ, ne k'a fɔ fila masadenkɔrɔ ye jamana nin kɔnɔ yan, ne k'a fɔ honorable Bɛri Sidibe tiɲɛ kɔ la, olu a kelen bɛɛ ka misi 5 di ne ma ka sɔn miliyɔn 5, san o san a b'a di an bɛɛ kelen di ne ma. A ma faamaya jansa dɛ. A ko k'ale ka filaya le jansa, a ka sira jɔ kolonya mɔni jansa misi la ka di ne ma waso la. N bɛ jigi barika bila ye. A ko ko masaya tɛ banna ni mɔgɔninfin ma fili i yɛrɛ ma. A ko se tɛ banna n'i ma ban i yɛrɛ ma. N bɛ jigi barika bila o tiɲɛ la. Ni jigi kelen, n b'a barika bila faama salen n'o Amadu Bagayoko, n bɛ jigi barika bila a tɔgɔ la lo, olu komisɛri bɛ den tɔgɔ la lo, a barika n'o mori ka jago yan. Ni a ko ko k'i barika de bila i ye ko min na, i ɲɛ la, a diyala i ye. Ala min mɛnna fanga la, fanga Ala la fɛn Ala ma to ne bolo. An bɛ kɔrɔfɔ surunya ka micro di mɔni ma. A yɛrɛ bɛ danya damadɔ fɔ an ye. N'Ala ka waati wɛrɛ to an ye, an bɛ dɔ fɔ a la. Sɔnni Ala musa.